Maramba Lagare Bingini Bagaga ale ni Babani Kone ko olu kɔni bilara liberté provisoire la. An balima o bisimilayi Malak ci ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ 3 n'o olu kun minɛlen don ka mandat de dépôt k'u kan. A yirala k'a fɔ ko kunu uti kalo tile 28 kɔnɔna la ko fiɲɛbɔda dɔ kɔni dir'u ma. N'o ye Babani Kone ye, Mariamba Lagare ale ni Bingini Bagaga. Hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ min ye juillet kalo tile 22 ye. Procureur min sigilen don bɔlɔlɔ sira kɔni sɛgɛsɛgɛliw kama, ale kɔni kun ye mandat de dépôt kɛ ni maa 3 ninnu kan. K'a sabu kɛ ko ni wale cayalen don ani u bɛ ka baara dɔ kɛ n'o tɛ an ka jamana kɔni tabiya ye. Ni maa 3 bɛɛ lajɛlen kɔni taara boli. Dɔgɔkun kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ, min ye u ka lafasabagaw ye, olu kɔni kun ye demande kɔni kɛ walasa fiɲɛbɔda bɛ se ka d'u ma jan'u ka kiiritigɛ don kɔni cɛ. Tuma min na o kɔni fɔra procureur ale kɔni ye miiri kɔni kɛ a ko kan. Fo ka taa bila kunu uti kalo tile 28 na. A ye liberté provisoire di ni maa kɔfɛlen ninnu ma jan'u ka kiiri don cɛ. U ka kiiri o yɛrɛ kɔni bilalen don septembre kalo tile 29 kɔnɔ na. Ɲininkali kɔni tɛnkunnen ni maa 3 ninnu na, u y'a yira k'a fɔ nin waleya in kɔni na olu yɛrɛ nimisara kosɛbɛ dɛ. Olu bɛɛ ye denbayatigi de ye wa u nimisara nin waleya in kɛli la wa k'a ɲɔgɔnna 2 tɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ. O de hukumu na min ye procureur de pôle national de lutte contre la cybercriminalité ye, ale kɔni ye liberté provisoire d'u ma jan'u ka kiiri don kɔni cɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala k'a bɔda di u bɛɛ lajɛlen kɔni ma. Ka bɛn ani sabari di an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma.